kanubaga kiligina bɛɛ lajɛlen folen no fo aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye ça s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ da kun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan an ka bi jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min kan o de an y'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati laban ninnu na an bɛ funteni wagati min yɛrɛ la a degun bonyanen don kosɛbɛ Bamakɔ fo ka taa se Mali fan caman ma ni o de ye yɔrɔ binw an b'a ye k'a fɔ so jɔlenw hali a dɔw ma ban dɔw bɛ chantier la u bɛ bin yɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ an b'a ye fana yɔrɔ jeli cayalen don sisan n'an m'a mɛn k'an ka sugu kɔnɔna dɔ jenina an m'a mɛn ko dɔ ka so jenina ou bien yɔrɔ wɛrɛ de jenina o n'a ɲɔgɔnna caman mun yɛrɛ de bɛ na ni nin yɔrɔ jeli ni nin so bin ninnu ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka sɔrɔ walasa ka dankari kɛ nin waleya ninnu na a kan ka jate minɛ depuis a jɔyɔrɔ de la fo ka na se a laban ma wa kun jumɛn de bɛ ka na n'a ye o ye an ka bi jamukan ye da kun ye ni an bɛna walawalali k'a kan sɔɔni aw bɛ nɛgɛjuru siraw labila aw fana bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o hukumu kɔnɔna na maa min b'an bolo kɔrɔ ale tɛ maa dogo de kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamukan ye hukumu kɔnɔna na ni ale de ye Jango Sise kɛrɛnkɛrɛnnenya la ingénieur do chercheur do a bɛna walawalali caman k'an ye jamukan da kun kan walasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na i ni ɲantuma monsieur Sise. Ani tile ani sɔgɔma ni wula selon les sites bɛɛ foli minɛ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ walawalali la i bɛ se ka hakilina jigin kanubagaw ye Jango yɛrɛ jɔn ye yan'an bɛ don filɛliw kɔnɔna na. Ok, ne tɔgɔ Jango Sise, je suis ingénieur de génie civil et rural. Je suis chercheur dans le domaine de la sécurité et de la sécurité routière et de l'assainissement. Donc, on a bara beleba bibina msiga fo ambe entrepreneuriat bara de so joni sradlon. Ani bon en même temps ambe recherche ke ofune kono quoi. Famna kosɛbɛ an bɛ don dakun yɛrɛ kɔnɔna na ɲɛ kelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ye k'a fɔ sisan an bɛ wagati min na ko sisan yɔrɔ jeni a cayalen don sobinw cayalen don hali kɔsa in na an kɔrɔ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 yɛrɛ kan an y'a ye k'a fɔ kita yan fan fɛ so binna fo maa caman ni tora la an bɛ se k'a fɔ maa 7 o n'a a caman an bɛ a fɔ ala ka hinɛ a bɛɛ lajɛlen na o n'a ɲɔgɔnna caman degun barika bonyanen don an t'a dɔn funteni bonya kojugu de bɛ k'a kɛ wa min de kɔni don sisan an bɛna ɲɛfɔli k'o bɛɛ lajɛlen kan o bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna dakuruɲɛ kelen ni i walasa ka nin ninnu yɛrɛ éviter i kan ka i ka yɔrɔ jɔ cogo di procédure dɔw de bɛ yɔrɔ jɔ cogo yɛrɛ la. Alhamdulillah ka faamuyali ɲuman d'an ma. Ni kuma in fɔ cogoya min na bon effectivement ni wagati na an b'a fɔ min ma ko sinistre ka cayara trop ni o ye ni inondation tɛ i b'a sɔrɔ incendie ou bien i b'a sɔrɔ effondrement o n'a ɲɔgɔn caman donc ninnu bɛ sɔrɔ cogo di et puis a bɛ se ka kunbɛn cogo di pour que a kana kɛ donc an ka baara in kɔnɔna na bon a bɛ komi baara in caman bɛ ka kɛ mais fɛn caman bɛ baara in kɔnɔ o tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nin gɛlɛya ninnu caman ye bon an kɔni y'an da maga kɔrɔlen inondation ninnu na o ye o cause ye a ye caman fɔ la déjà mais cette fois-ci nin waati in kɔnɔna na an ye a remarqué depuis fort longtemps k'a fɔ ko tasuma bɛ sugu kɔnɔlaw minɛ a bɛ sow minɛ en même temps chantier bɛ bin sow fana bɛ bin mun de bɛ na ni nin ye qu'est-ce qui n'est pas fait qu'est-ce qui devrait être fait donc baara in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ sariya dɔ de bɛ sojɔ la gouvernement ye minnu dilan k'a bila et que mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka kan ka so baara kɛ i ka kan ka dɔn o hukumu de kɔnɔ bon n'i bɔra o kɔnɔ a ka ca ala fɛ nin gɛlɛya ninnu dɔ b'i sɔrɔ bon minnu bɛ a baara kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ olu yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn biya k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a kalan kɛ c'est-à-dire i tɛ se ka i pan kɔnɔ ɲɛsin ma n'i ma a lawaleya mais malheureusement a baara in bɛɛ tɛ di a ɲɛdɔnbagaw ma a bɛɛ tɛ di a baarakɛbagaw ma. I ka kuma latigɛ tɛ o yɔrɔ la an b'a ye fana de k'a fɔ ingénieur ka yɔrɔ plan yɛrɛ a wari ka ca dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko n'i ye o wari yɛrɛ di maçon ma o b'i ka so jɔ. Très bien mɔgɔ caman bi pan musakanin minnu bɛ sara bureau d'étude ni architecte ni
entreprise ka nafa musakaw u bɛ siran o ɲɛ ka o wari fara maçon ka baara kan ka baara dɔ kɛ bon a ka ca Ala fɛ n'u ye faamuyali min sɔrɔ baara la ni maçon m'u faamuya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛli ye baara kɔnɔ bon en même temps bon an y'a fɔ cogoya min na n'i ko k'i bɛ so jɔ donc an bɛ norme dɔw de bɛ yen nɔ olu de kan ka respecter so kɔnɔ bon norme ninnu pour que o ka la respecter an bɛ se ka fɔ so jɔli yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di démarche jumɛn de bɛ yen nɔ pour que i ka se ka so jɔ kɔlɔlɔ kana sɔrɔ gɛlɛya kana sɔrɔ an b'o démarche ɲɛfɔ mɔgɔ ye fɔlɔ mais o bɛ pan nin kunna ka taa i bɛ pan nin stratégie in bɛɛ kunna ka taa di maçon dɔ ma ten ni min ye so kulu 1 2 3 jɔ dɔrɔn o b'a fɔ k'ale kɛra ingénieur ye ou bien ale kɛra technicien donc o bɛ fariya ka t'i kɛ ji kan ten bon o kɔlɔlɔ b'an ka problème na bon o tɛ dɔ wɛrɛ o ye gɛlɛya n'a nacogo ye parce que ni min fɔ n'i ko k'i bɛ so jɔ sisan an yɛrɛ bolo i kan ka mun de kɛ fɔlɔ a bɛ daminɛ cogo di so jɔ kabi a daminɛ fo a laban mun de bɛ a kɔnɔ maa dɔ de bɛ wuli k'a bɛ so jɔ n'an b'a fɔ o ma ko maître d'ouvrage c'est-à-dire n b'a fɛ ka so jɔ ni ne bɛ e Habibu b'a fɛ ka so jɔ sisan an b'a fɔ ma ko e ye maître d'ouvrage ye bon ni e yɛrɛ tɛ so jɔ kɔnɔ i bɛ se ka mɔgɔ ɲini k'o bila i place la n'an ko ma ko maître d'ouvrage délégué donc o de ye baaratigi ye ale ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min ye ale bɛ taa dugukolo de ɲini gouvernement fɛ ou bien a bɛ taa ɲini mairie fɛ donc dugukolo min ni a bɛ fɔ ko a ta don a b'a tɔgɔ la donc o papier min bɛ a di a ma ni a b'a yamaruya k'a fɔ ko nin ye sigiyɔrɔ ye i bɛ se ka so jɔ yan a b'o o papier de ta ka taa di sisan nɔ baarakɛlaw ma bon baarakɛla ɲɛbila fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye an b'a fɔ o de ma ko architecte n'an bɛ so jɔ donc architecte de don mais ni pont ni sira ninnu don o fana sira wɛrɛw b'o la on n'a pas toujours besoin de passer par l'architecte mais i bɛna se architecte ma i bɛ i ka laɲini ye minnu ye so la i b'olu ɲɛfɔ ale ye donc architecte fana bɛ so dilan ka bɛn ni e ka hakilina ye o bɛ papier fɔlɔ min bɔ k'a d'i ma an b'a fɔ o ma ko plan d'architecture donc olu de bɛ so plan bɔ k'o d'i ma fɔlɔ donc olu ka so plan bɔtɔla donc laɲini min fana bɛ gouvernement bolo so dilan cogo la o de papier bɛɛ olu o bɛnkan bɛ olu ni gouvernement cɛ olu fana bɛ o bɛɛ respecter notamment so ni voisin kan ka gun ɲɔgɔn na cogoya min na so yɛrɛ kɔnɔna na espace min yamaruyalen don ka jɔ min man kan ka jɔ donc olu b'o bɛɛ dɔn olu b'o baara kɛ o ti baara bannen ye o ye baara daminɛ de donc ni i tila o la sisan architecte fana bɛ plan ta ka taa a di bureau d'étude dɔ ma minnu fana bɛ so in a bɛ se ka jɔ cogo min na pour que a ka barika sɔrɔ architecte bɛ plan de kɛ mais so bɛ se ka lakana cogoya min na techniquement mais a ka fanga sɔrɔ ka résister donc mɔgɔ minnu fana b'o calcul kɛ olu ye ingénieur de olu bɛ bureau d'étude ninnu de kɔnɔ donc plan bɛ taa ka taa di olu ma olu fana bɛna k'u ka calcul kɛ n'olu ka calcul kɛ sisan i b'a sɔrɔ u bɛ taa labo ninnu na minnu bɛna ka na dugukolo ta k'a lajɛ donc a bɛ baara kɛ cogoya min na fanga min b'a la u b'o ta u bɛ nɛgɛw ta i bɛna nɛgɛ minnu utiliser u b'u ta k'olu ka caractéristique dɔn i bɛna cɛncɛn minnu ta bɛlɛ ni ciment u bɛ ninnu bɛɛ ka caractéristique ta dɔn u bɛ topographe bila ka na i ka dugukolo lajɛ a dénivelé minnu b'a k'olu bɛɛ ɲini k'o dɔn donc après olu b'u ka calcul kɛ cogo min so bɛ se ka jɔ ni fɛn t'a sɔrɔ ni o baara banna sisan donc maintenant o bɛ segin ka na di architecte ma a bɛ se ka kɛ bureau d'étude bɛ prix sommaire k'a la ou bien architecture bɛ prix sommaire k'a la donc o bɛ di yɔrɔtigi ma sisan a karisa ye so min fɔ ko ka jɔ a plan filɛ nin ye mais musaka min bɛ don a la a filɛ nin ye ani a kan ka jɔ ni fɛɛrɛ min ye o filɛ donc ni o papier bɛ dir'i ma sa o bɛ tugu o légaliser mairie la n'an b'a fɔ o ma ko autorisation o bɛ taa autorisation ɲini o la ni mairie la donc mairie fana bɛ o papier tila a ka service technique ni ɲɔgɔn cɛ olu fana bɛ papier la kɔlɔsi ka dɔn ni
i y'o fɛn fɛn ka ɲi u b'o valider ni minnu ma ɲi u bɛ réserve k'o kan donc ni réserve ma y'a la donc mairie b'i ka autorisation d'i ma k'i ka baara kɛ mais ni réserve yɛrɛ la donc mairie bɛ i ka autorisation rejeter ka motif sara bon ninnu fila ni ala ɲɛ i ma nin respecter donc taa ni corriger fo kana se donc o ye mairie ni architecte ni ka ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔn ye ni nin bɛɛ banna tuma min na ça veut dire que i yamaruya la k'i ka so jɔ mais i bɛ plan min dir'i ma norme min dir'i ma f'i k'o de fana respecter i kana bɔ o kɔnɔ donc mairie ka mɔgɔw bɛ yen urbanisme ka mɔgɔw bɛ yen olu fana bɛ boliboli la san kalo 12 santiw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔrɔ autorisation b'i bolo ou bien hali ni autorisation b'i bolo est ce que plan min dir'i ma i bɛ ka respecter donc olu fana bɛ toujours sur le terrain ka vérifier mɔgɔw bolo donc n'u y'a ye ko problème b'a la dɔrɔn u bɛ se k'i ka baara lajɔ u bɛ se ka lajɔ ou bien u bɛ se ka amende dɔ b'i kan mais o y'a ye n'i y'a sara olu la dɛ ayi i t'a sara olu la dɛ olu fana olu bɛ yen nɔ olu ye contrôleur de donc i t'a ka équipe dɔ de don pour que ka mɔgɔw empêcher u kana baara kolon kɛ a bɛɛ tɛ se ni gouvernement ma ka taa autorisation ɲini caman de bɛ yen nɔ min b'i ka baara k'i yɛrɛ ye ten sans autorisation donc état fana brigade dɔ de former ka olu kɛlɛ pour que u ka se ka nin sariya minnu fɔlen filɛ nin ye ka nin respecter donc olu bɛ yen nɔ i t'olu wele olu kɔni b'i yala n'u taara bɛn i ma yɔrɔ min na u b'i minɛ donc o bɛ amende b'i kan donc ni nin banna tuma min na donc maintenant i bɛ se ka wele kɛ jɔn de ma sisan an ka groupe sabanan n'o ye entreprise ye entreprise olu de bɛna sisan ka na baara in kɛ donc papier b'olu fana bolo min dira gouvernement ma k'u yamaruya ka so baara kɛ donc n'an b'a fɔ o ma ko agrément donc agrément bɛ mɔgɔ minnu bolo ka so baara kɛ olu ye entreprise ye donc olu de kan ka nin baara in kɛ mais kuma caman b'a ye sotigiw bɛ pan entreprise kunna o bɛ pan nin baarakɛla ninnu kunna o yɛrɛ bɛ caman ko yɛrɛ n'u ka maçon donc gɛlɛya bɛ na o la bon wariko ye tiɲɛ ye mais adamaden ni ka bon ni wari ye mais a dɔw prix de fana ka ca bon prix fana danfara de bɛ prix ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ so baara minnu filɛ nin ye tan tɔ ninnu ka dépense c'est très très négligeable par rapport i bɛna ciment hakɛ min don a la i bɛna cɛncɛn i bɛ baara dɔ kɛ yɛrɛ ninnu ka baara ka nɔgɔn ni o ye mais n'i t'a dɔn i b'a sɔrɔ i bɛ marifa ta ɲinɛ kama alors que fɛn dɔ bɛ yen nɔ a ma s'o la n'i sera dɔɔnin ma donc an bolo prix ko in kɔni u b'o kɛ prétexte mais souvent an ka baara ninnu dɔ prix ka nɔgɔn ni olu ta ye parce que u bɛ nɛgɛ dɔ don yɔrɔ dɔ la an bolo a kun tɛ donc i b'a sɔrɔ u bɛ yɔrɔ dɔ négliger an bolo o de ye baara ye donc pratiquement n'i ye min kalan kɛ i bɛ se k'o de précision di baara kɔnɔ donc an ka mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔ kalanni de bɛ siran min b'a kalan o ka siraba tɛ nin fɛn na donc ni entreprise ye baara minɛ donc a bɛ se ka mɔgɔ 1 2 3 i b'o wele i b'i ka dossier d'u ma u bɛ prix k'a la ni min ka prix nɔgɔyar'i ma i bɛ se ka baara d'u ma tu es libre mais a ka kɛ mɔgɔ ye quand même min ka sɔrɔ gouvernement ye maa min yamaruya n'a delila ka ɲɔgɔn baara kɛ n'a baarakɛcɛw ni a baarakɛminɛnw b'a bolo donc o de ye ka kan ka baara ɲuman kɛ ye bon ni o bɛna baara kɛ sisan an b'a fɔ i ye fana bon i kana a to a ka baara k'a yɛrɛ ma ten i bɛ maa dɔ ɲini k'a lakɔlɔsi parce que maa minnu don dɔw bɛ se ka fili baara kɔnɔ donc yɛlɛma dɔw bɛ se ka don baara kɔnɔ donc u ni maa minnu bɛna o surveiller u bɛ se ka o dilan u ni ɲɔgɔn cɛ pour que erreur kana i ka bâtiment sɔrɔ donc ni ma mɔgɔw bila k'u surveiller komi k'i hakili lasigi a bɛ se ka kɛ u b'a kɛ ka ɲɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ ɲɛ tugun faute dɔw kan donc pour que olu kana baara kolon kɛ an bɛ bureau dɔ o bureau d'étude kelen ninnu ou bien architecte olu bɛna ka na baara si u bolo mais très généralement architecte b'a suivi kɛ mais ale ka dɔnniya bɛ so forme ni a cɛɲaw de bolo mais min bɛ so kolo gɛlɛya ninnu sinsin ka olu dɔn o bureau d'étude de donc i b'a sɔrɔ fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ chantier kan o tɛ kelen dɔw ka baara ye so ka beauté le confort dɔw ka baara ye so résistance donc
pour que ciment bɛɛ don a la dosage ni nɛgɛ dimension à disposition bon ingénieur de b'o maîtriser donc bureau d'étude ninnu bɛna o contexte la sisan o yɔrɔ la o yalima i bɛ se i n'a fɔ n'i bɛ ka fɛ k'olu bɛɛ ta sisan o ye i bɛna étages de jɔ ou bien hali n'a sɔrɔ i bɛna bâtiment simple dɔ jɔ ten i diyagoyalen don k'o mɔgɔ ninnu bɛɛ ta nin fɛn fɛn filɛ nin ye ni disete kɛ kan ka nin kɛ hali n'i bɛ tɛmɛ niveau kelen ma i kan ka kɛ parce que tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ don yɛlɛma don a kɔnɔ donc hali n'i bɛ dan niveau kelen ma a ka kan i ka taa nin sira fɛ surtout plan bɔ ani note de calcul fɔlɔ in ani entreprise in olu kɔni autorisation ɲini o ye wajibi de hali n'i bɛna dan so kelen ma mais maintenant sélection d'entreprise ça c'est ton choix mais i ka sécurité bɛ min na i ka entreprise ɲini min bɛ se ka baara kɛ sariya kɔnɔ o de ka ɲi sinon dɔw bɛ yen nɔ u bɛ baara kɛ so bannen kɔfɛ i b'a ye ji bɛ ka infiltrer ka don so kɔnɔ ou bien problème b'a sɔrɔ donc o bɛɛ y'a ni san nana ji bɛ nɔ bɔ ko ninnu filtre c'est pas bon donc olu ye problème ye bon tout comme n'i ye bi l'étude ninnu fana ta olu fana bɛna k'u ka baaraw kɛ n'o ye ka baara suivi i bolo donc olu b'o baara kɛ donc mɔgɔ naani minnu bɛ baara kɛ so kɔnɔ fɔlɔ o ye ninnu ye ni ka sɔrɔ i ka moyen b'i permettre k'i ka baara kɛ n'i ma se ni juru ta ye ou bien i ma se ni bâtiment belebele suguya dɔw jɔli ye donc i bɛ dan mɔgɔ fɔlɔ ma yɔrɔtigi n'an ko ma ko maître d'ouvrage ou bien son représentant n'o maître d'ouvrage délégué ensuite maa min b'i ka plan kɛ ka d'i ma n'o ye architecte an b'a fɔ ma maître d'œuvre ani bureau d'étude min bɛ norme bɔ k'a d'i ma pour que k'i ka so jɔ ani entreprise min yɛrɛ bɛna baara waleya terrain kan donc ninnu de kan ka baara kɛ pour que k'i kisi nin kɔlɔlɔ ninnu ma bon a ka ca ala fɛ n'i ye nin norme respecté so tɛ bin ni so binnen dɔrɔn i b'a sɔrɔ faille bɛ nin problème dɔ la et en ce moment il est très facile k'a dɔn responsabilité bɛ min ka côté la ala a mana kɛ étage hakɛ o hakɛ so sugu ye n'i bɛ nin démarche suivre ni faille bɔra min ka côté la documents bɛ yen nɔ rapports bɛ yen nɔ min b'i permettre k'a dɔn nin yɔrɔ in na nin ma kɛ tan nin yɔrɔ in na nin ma kɛ tan donc i b'a dɔn problème bɔra yɔrɔ min na faamuna donc maintenant o kɔnɔna na n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ gɛrɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka don baara kɔnɔ mais olu tɛ dans tous les cas n'o ye bureau de contrôle ye parce que wagati dɔ bɛ kɛ an b'a fɔ ko wari t'an bolo ka baara kɛ donc mɔgɔ bɛ taa se banque ma ka juru ta donc n'u taara banque yɔrɔ ka juru ta olu fana bɛ u ka mɔgɔ di ka baara la kɔlɔsi parce que u fana tɛna u ka wari di ten n'u ma i la kɔlɔsi ka dɔn est ce que wari dira cogoya min na a bɛ ka kɛ ten est ce que nin baara kɛra n'a ma ɲɛ u ka wari kana na taa rejeter ainsi de suite ka wari kana don kun na donc olu fana bɛ mɔgɔ min ta ka baara suivi fɛ an b'a fɔ o ma bureau de contrôle olu fana bɛ yen nɔ donc ensuite assurance fana bɛ yen nɔ parce que ni chantier pour k'i kisi en cas d'accident ou bien un problème quelconque sur le chantier pour que k'i kisi ou bien k'i kumabɔ donc on exige souvent ka assurance kɛ chantier la o assurance donc banque bɛ wele o yɔrɔ la o kana i ka impact ta ou bien k'i ka plan de sécurité ta ka montant dɔ proposer par rapport à la sécurité de ton personnel et du matériel. En même temps, il y a l'INPS qui veille sur il veut là. Il faut que nous fassions qu'à protéger, notamment en matière d'équipement de sécurité, les bottes, les casques, les tenues appropriées, les gants. Afin nous qu'à ouvrir la canne sentier donc nous faisons exiger quoi que non et en même temps bas à exiger bon ouvrage là entourage là donc pour que ouvrage finit qu'à espace aménagé pour la sécurité des voisins donc finalement bon il y a une petite vérifier santé quand oui santé menacé bon il y a de la c'est obligatoire donc nous que il y a pas de problème pour que faire la sauce voilà
a famna wora na fane incendie fanfala la am se ka afo obebe parce que bebe do so joli kono na de la incendie ta fanfala fane na se ka jume fane fo la pour que ka o éviter bon ni étude mon frère en fait ka mon frère nous est architecte ni bureau d'étude ka bara ni incendie beke so kono c'est peut-être qu'il va se rien qui est mais ni il y a dit nous joli ma ku ka barake incendie c'est-à-dire court-circuit qui a provoqué tout comme il a fin de que tasma bla ou bien des choses comme ça ou bien sous foralon ou bien matériel ou bien musique à tout cas on musique incendie provoqué on est cause les causes sont nombreuses mais fin de bien au cas qu'il bâtiment pour que incendie combe on n'a qu'à rien faire n'a bien ça au fond de nos mondes incendie combe et à moi il faut faire un détecteur de fumée bon très généralement nous bâtiment qu'elle a avec appareil de qui sont des capteurs donc ni oui si nous t'es normalement alerter pour montrer que fin de non. Il nous faut tout ce qui est encore bruit, des choses comme ça, détecteur ou bien non, bâtiment. Oui, à venir. Mais ce qu'on a à faire, fin ça va bien, non, peut qu'un cas, au matrafani, bâtiment, beaucoup, surtout, n'avec les jamamare. Oui, tout de suite, en rentrant dans le studio, je vois à droite un extincteur. Ça veut dire que le shérif là est en avance sur les autres. On voit que l'hiver donne un espace public bouche de barado de beno ni aller avec sauver ni tasma kumbra avant qu'il y a kayana aller va maîtriser aucun cahier espace public ni perno pour que et puis comme on former de façon permanente à utiliser tout là à contrôler de temps en temps et maintenant on ne va pas utiliser que nous former à qu'un cahier autour de mais nous ne va pas utiliser un cas de bolon que nous former bête c'est vrai que bête c'est que bema de la avec doba y le ta refermer donc ah on connaît comment blement la couleur ah voilà donc non on veut qu'un kala là parce que tasma ben aduna montagne donc il va avec ce que non donc en cas d'incendie c'est le premier moyen de secours et bien nous t'as là ça au technicien clé installation de plan parce que nous ni qu'est-ce ça ou tu dans le bâtiment il y a un bon ou bon une plante électronique qui a des un service de gouvernement protection civile ou nous faisons plan de sécurité de boka doma donc ni appareil ni kanka qui ou ni bouche d'incendie kanka qui bouche d'incendie mais au raccord de beno après c'est le robinet tu baraba directement donc en cas de problème seulement il va aller dérouler talasa au lieu de beau emplacement choisi au lieu de beau au plan qui est au dimensionnement qui est au utiliser que dama abu incorporer encore ouvrage là benika barado akono donc que ce soit les instincteurs que ce soit les bouches d'incendie il y a un service aussi qui contrôle ça nous approuvé selon les schémas du bâtiment. Et architecte qui ne fait pas donc bon, ni du sojo. Donc il va se voir de beno, moi je grille que la robe fermée. Ni à la question ni tasma il sera sokono. Il va pas tout petit. Anto woro nunu jatine so. Maintenant il va se architecte de don, akabara de don. Tu vas sur le bâtiment Navadlan, si c'est à un certain niveau, il va se griller une bécala. Il y a toujours des moyens pour les griller briser d'abord. Donc architecte peut prévoir à faire là. Mais nous n'avons pas assez architecte pour respecter ces normes tout le temps. Donc faut faire tout ce qui est normes d'incendie. Nous extincteurs, nous bouches d'incendie, nous système d'évacuation, pour que la fumée dissipée, ou bien pour que la flamme étalée. Donc l'engagement là, au bout de bout, va
imputé ka ouvrage la i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu a ma kala ten gansan ni barani bilenmanin ye so kɔnɔ a ma kɛ gansan minnu b'a dɔn olu b'a dɔn k'a fɔ a kɛra en cas de court-circuit ou en cas de problème voilà cet instrument a b'a maîtriser. Donc an ka so jɔcogo fana i b'a sɔrɔ courant de bɛ fɛn installation i b'a sɔrɔ installation minnu bɛ kɛ on donne toujours le schéma du bâtiment ka di experts ma minnu bɛ électricité maîtriser u bɛ plan d'installation di ma kabulu minnu kan ka na u b'a bɛɛ ligne bɔ et puis section minnu kan ka kɛ kabulu la parce que kabulu min bɛna ka na ampoule lamɛnɛ o section ni kabulu min bɛ taa clim ta o tɛ kelen o an b'a bɛɛ kɛ kelen donc souvent i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛna ka na installation ta ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ ni charge cayara kabulu ma dɔrɔn a bɛ chauffer donc très généralement o bɛ se ka kɛ court-circuit ye et puis ça peut amener an bɛ se ka fɔ an ka sugu kɔnɔna ninnu ta bɛ sɔrɔ sugu kɔnɔna ninnu yɛrɛ ta ka jugu fo ka dama tɛmɛ i bɛ tɛmɛ olu yɛrɛ b'u ka installation k'u d'a ma souvent tu vas voir que boutique bɛna ils ont besoin de la lumière ils ont besoin des appareils pour installer ils ont besoin de o mago bɛ fɛn caman na pour installer mais au lieu k'u ka passer spécialiste fɛ parce que u yɛrɛ de b'u ka installation caman k'u yɛrɛ parce que a bɛ se ka kɛ ne ye ampoule feerela e ye fili feerela an bɛ jɛ ka u bɛ na ka na kɛ ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ courant-juru dɔw ta yɔrɔ ka jan a bɛ na k'i meleke gaw la ka don courant-juru dɔ ni compteur cɛ c'est des problèmes donc service technique kan ka veiller sur tout ça pour éviter des dégâts liés au coup de circuit. Donc, au cas où vérifier tout le temps avec les usagers, ou quand on a comme ils veulent, ou quand on a installation comme ils veulent, parce que ma intelligence donc ni j'ai comme vous là, au cas où veiller sur les installations permanemment. Là, il y a une taille qui ne respecte pas les normes à déclarer. Mais nous, quand on a déclaré, nous, nous avons qu'à mairie il doit veiller sur ça. Donc quand les éléments de la mairie, les services techniques, quand ils viennent voir des choses comme ça, au bout de qu'à informer, qu'à empêcher. Donc au cadre. En même temps, espace de nous d'avoir fait comme il va se remonter peut-être tout li que là ou peut-être théouli ou peut secrétaire ni fin de bien non. Abang tasma mengangkat gerola. Parce que une fois que Tasma est fait, qu'il est mené donc nous retournons là, on va dans les stations. Depuis à quelques mètres de la station, on dit qu'il est interdit de fumer. Il est donc il y a des augmentés non. Mais souvent, notamment il y a des gardiens pour le canon, il y en a au BTC. Station qu'on a là, ça nos boutiques ou des magasins ou des stations qu'on a. Des magasins dans la là, bon souvent tabi ebes no godron fiye na do tara do ta da fin gulo no ka be ta da papier do godron station voilà était foyer origine non mais il va so abora ne consider là donc nous mo fone kan ka veiller autour d'eux ni mo théorie la suku kono à une certaine heure quoi interdit tout nous non donc c'est des choses hein euro de kan ka aménager ni euro suko kama. Mais on ne doit pas faire le thé partout, on ne doit pas faire fumer la cigarette partout. À moins qu'à tout ça c'est des pratiques, hein, ça va contre la sécurité de toi-même. Mais à donc et cololo sugar dans et le même la nami Jenny avec une de donc franchement qui n'est tanto hein sugu qu'on a à dégager c'est des milliards qui se perdent à cause d'un incendie. Lorsque c'est des milliards d'espèces de matériel, il y a pour tout le fouiller, c'est des négligences comme ça. On va sous-estimer. À Donbella de Doua, à négligence de Doua, on se pose la question. Mais il faut que, quand on t'assoit qu'on est bossant avec un chou, le beau rodé, ou en fait, quand on fournit, oui, installation, il faut vivre sur les installations. En cas de moment, on a installation qui est dans les règles de l'art. Fili, un peu le fili, avec voilà, oui, sous la installation, oui, moi, j'ai une installation, vente l'eau, clean, un peu, à peine section.
technicien de ɲɔgɔn n'i y'a di technicien ma olu b'a dɔn u b'a dɔn nin de kan ka kɛ nin ka clim alimenter nin kan ka kɛ ka ampoule alimenter nin kan ka kɛ ka frigo alimenter. Ouais, maintenant la portée aussi ka bɔ i ka appartement na ka taa bila i ka source la fɛnɛ il faut veiller i b'a sɔrɔ courant dɔw taayɔrɔ ka jan. On peut blesser à contrôler par inattendu absolument quelque chose qui est massacré. Donc nous pouvons vivre l'énergie aussi doit veiller à ça en même temps que les mais aucun mais acheter que bon oui service technique de la barade au on soudé là ni bagla ni mun dirama am su ko la kani mais est-ce que vous sous makani danger nous explique voilà ni occasion de là nous on profite quand il fouiller mais à tout temps quand meta anya fu ni min so lo ti service ni blalombo la mun bi ku kele oui mairie na ka service technique do bi ka tan empêcher hein au bout fu no chaman kala mais souvent il va fo il est adro wada wa ke il ici ko permanemment et va fo ka ça tira ta ka boya et bon de il va fabula ya ba ka tira ça et aka ça mun ko virin bono ni fi ay ni film de brancher il est adro ba fa na brancher tout comme donc il faut que ils aient eu ka éduquer hein ka donc beaucoup avec un maintenir à moyen aérien ka informer à conséquence là nous sensibiliser quand faut bien beaucoup comme nous ka ken a tneli a tête dans le réclamation avec que nous chamande donc il va qu'on oui incendie ta fan là ni so bini trop fait bon so bini ça peut être lié à beaucoup de paramètres mais chama ba beaucoup so bien à cause parce que n'est mai nous les techniciens moi on va ne que les barages le professeur a terminé parce que mina ne besoin de barages mais fouka uruluka attribué de façon conséquente il veut s'agir de ka dimensionner en fonction de ça il veut s'agir de béton fait au charge supporté vous pouvez donner depuis base depuis soubassement là bon et soubassement parce que ça c'est la partie infrastructure c'est-à-dire la partie qui est en dessous au tronté mais même la partie structurelle ni de sans faire à Bébala que ça soit l'infrastructure que ça soit la structure nous la bébé à répondre donc mais pour éviter ça on a beaucoup d'études qu'à nous décalculer nous déterminer notre calcul qui allait vers une dimension di avec pour deux dimensions di avec pour trois dimensions di pas bédi mais malheureusement dimension de l'intérêt il va se aller calculer qu'on en avait négata ka ni aussi de calculer négala bon ne considérer une force de bas kono nous calculer que ni hypothèse be béton ne calculer une force de bas kono donc ben calculer que une force mais négen de la nimbena on va force respecter mais béton ngana il faut changer un élément sur les 4 éléments dont avoir une force blanche. Il faut faire un niveau de béton de l'an pour qu'il y ait une force sur ça. Je prends un exemple, 25 mégapascal. Il va faire un béton contre l'an. Laboratoire, il y a une combinaison de cardiens. Donc, il y a un ciment, il y a un tchédja, il y a un tchédja, il va faire un arroser les hackers pour qu'il y ait une force sur ça. Ni double ciment, avec double béton fangala. Avec double. Ni combinaison rapport au sable gravier, nous modifiera avec de vos voilà tchétché ni belé ni ji o hakem kangala nous modifiera avec de vos béton fangala akanga wati mi feneke pour que prise ka dafa non ba mu ko le mo chéri ako wati fene respecter mais il suffit que ni élément to ka rati dron e ba fo que o charge mi kanga da béton au charge béton tisi ko au charge ta ko parce que à force quand 25 minutes sur ka beni condition mi o ma respecter donc avec comme nous me reflète nous sama là nous sama de basoro nous que c'est une force mais il peut être une force donc il suffit que quelqu'un là c'est donc beta donc il faut nous combiner barat la donc quelqu'un qui jora donc béton
ka rôle be nɛgɛ ka rôle be so dun force tilalen bɛ nin fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni béton bɛ baara kɛ o bɛ yen nɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni nɛgɛ bɛ baara kɛ o bɛ yen nɔ mais n'i ma théorie maîtriser a ka gɛlɛn i k'a dɔn i yɛrɛ ma k'a fɔ ça c'est la partie soumise à la traction ni béton nɛgɛ kan ka baara kɛ ou bien ça c'est la partie soumise à la compression béton kan ka baara kɛ ou bien c'est la torsion fɛn a mana k'a sugu sugu ye donc ingénieur b'a dɔn a kan ka nɛgɛ hakɛ min don a la a kan ka béton section hakɛ min kɔnɔ ale b'o dɔn a b'o calculer k'o d'i ma o t'a bannen ye an b'a bila an kunna n'i y'o bɛɛ respecté souvent minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛna baara kɛ i b'a sɔrɔ n'olu fɛnɛ m'o respecté dɔn a bɛ kɛ baara ye donc u bɛ ingénieur an ka baara in kɔnɔ tuguni u bɛ baara caman kɔnɔ ten professeur fɛnɛ ka na ordonnance sɛbɛn tan k'a d'i ma ben n'a ko k'i ka nin fura ta nin heure kɔnɔ nin heure la e m'a ta ten i b'a fɔ ko ko fura in ma ɲa k'a sɔrɔ a y'a fɔ k'i y'a kɛ tuguni i m'a kɛ ten ou bien i b'a sɔrɔ professeur bɛ docteur bɛ ordonnance sɛbɛn infirmier bɛ taa pikiri kɛ à l'envers c'est ça donc souvent c'est pourquoi on va exiger toujours nin baara in bɛ kɛlen kɔfɛ i ka mɔgɔ bila ka baarakɛlaw suit i ma baarakɛlaw suit donc dɔw bɛna ka na e b'a fɔ ko ka faire 12 dɔ yan nɔ surtout langage min b'an bolo sisan nɔ ko 12 plein ni 12 ordinaire ni accéléré bon minnu t'a maîtriser olu de bɛ nin fɔ mais 12 ye 12 de 10 ye 10 de donc maintenant a ka ca ala fɛ n'i ye nɛgɛ ta k'a di ingénieur ma ale b'a dɔn section min don donc n'a dira dɔnbaga ma ale b'a dɔn nin de kan ka kɛ yan mais min t'a dɔn n'o taara fɛn kɛ yen nɔ min ni o tɛ kelen ye ça va être un problème a bɛ kɛ problème ye an ka so ninnu fana caman jɔtɔra i b'a sɔrɔ électricien bɛna ka na poteau ni poutre tigɛ ɲɛdɔn ma ka gɛnniw don bon nin bɛɛ kan ka lakɔlɔsi par les spécialistes depuis le dimensionnement avec section de prévoir pour les gaines ou bien tuyau minnu bɛ jigin ni ji ye ni e y'i ka poteau calculer sisan nɔ ka section d'a ma n'i bɛna tuyau don a kɔnɔ donc i bɛ tuyau bɛna espace min ta f'i k'o fɛnɛ a élargi ka bɛn o ma sinon a bɛna dɔ bɔ poteau fanga la donc o n'a ɲɔgɔnnaw donc plombier électricien olu fɛnɛ bɛna jouer ni élément porteur ninnu kan mais ni mɔgɔ b'u u kɔrɔ k'a suit min b'a dɔn dɛ donc n'a ye gaine 5 da o gaine 5 bɛ min bɔ section na ale b'o fara a kan d'une manière à l'autre n'a bɛ tuyau don a kɔnɔ poteau kɔnɔ donc tuyau in bɛna min ta poteau kɔnɔ a bɛ poteau élargi ka bɛn o ma mais n'a fɔra que poteau calculera 20 cm 20 cm e nana PVC 110 don a kɔnɔ mais le poteau ne peut plus prendre a b'a affaiblir il y a ce problème ou bien ka na gaine lajigin bâtiment fɛ ka poutre ci ka bɛn gaine la don c'est le problème donc fɛn ninnu n'a ɲɔgɔn caman donc o de la suivi ninnu kan ka kɛ pour éviter ça bon ni so jɔra ni o faiblesse ye ka kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ se yɔrɔ dɔ la il peut plus tenir o de bɛ na ni bin ye effondrement donc ni depuis la partie infrastructure n'o ye soubassement ye an b'a remarqué semelle bɛ dilan est-ce que c'est respecté ni respecté les conditions caman b'a la pour que une semelle tienne o kelen technicien b'o dɔn mais souvent même on constate que mɔgɔ dɔw bɛ bɛn boli ka yɛlɛn bâtiment kan k'u b'a lafa cogo di ni bɛna u bɛ par exemple mɔgɔw bɛ bɔgɔ cɛli min kɛ ka k'a kɔnɔ yɛlɛn o salama an b'a ye u bɛ bɛn falen bɔgɔ la u bɛna fɔ k'u bɛ rampe dilan a ka boli ka taa bɔn a kɔnɔ bon a bɛ taa yɛlɛn longueur minnu kan longueur ma dimensionné pour tenir vraiment un camion a b'a kari bon dugukolo fɛn don a bɛ bɔgɔ la e t'a dɔn a ye poteau de kari wa a ye semelle de ci wa a ye longueur de ci wa e tɛ dɔn donc e b'a i ɲɛ tugu a kan parce que a bɛ bɔgɔ la ten ka so wuli kan mais i ye danger de créer donc olu bɛɛ bɛ don so kɔnɔ donc ni mɔgɔ bɛ yen nɔ min yɛrɛ bɛ baara in dɔn komi minnu y'a kalan kɛ normal la nin tɛ se ka k'olu ɲɛna o donc obligatoirement ni ingénieur y'a ka calcul kɛ faut que mɔgɔ de ka kɛ u kɔrɔ ka baara la kɔlɔsi voilà ni mɔgɔ tɛ yen dɔrɔn k'a k'a ɲɛma ni baara ma kɛ dɔrɔn na dɔrɔn i ye calcul kɛ cogo cogo ka d'u ma c'est zéro o ye tiɲɛ a faamuna voilà yɔrɔtigi dɔ fana bɛ yen nɔ olu fana t'a fɛ ka wari bɔ n'i y'a jateminɛ dɛ aw ka wari yɛrɛ de ka ca an y'o fɔ a fana man ca o i bɛ wari di dɔ di masɔn ma dɔrɔn masɔn b'i ka yɔrɔ kɛ k'a ban k'a jɔ parce que gouvernement de fana ma
kɛlɛ kɛ nin yɔrɔ la sinon a man ca o n'i y'a jateminɛ i bɛ min donna so la i b'a sɔrɔ so n'i ye mɔgɔ min 100 don so la sisan a bɛ min di ingénieur ma ka baara kɛ technicien ma ka baara kɛ a tɛ tɛmɛ 5 kan o y'a cayalenba ye mais dɔw b'a préférer k'o 5 o fara o économiser pour k'u ka 100 baara kɛ bon an dun fana nɛgɛjuru sira labila karamɔgɔw fana ka weleli kɛ voilà an fana bɛ gouvernement ka baara de la an bɛ impôt sara donc sariya dɔw fana bɛ yen nɔ an yɛrɛ bɛ sara an bɛ so minnu kɔnɔ an b'olu sara donc olu bɛ sara cogo di il y a des charges qu'il faut pour entretenir tout ça raison pour laquelle l'entreprise ne peut pas travailler gratuitement le bureau d'études a des charges faamuya minnu fana bɛ fɛ ka an wele ka ɲininkaliw kɛ an ka dakun kan a bɛ se ka weleli kɛ k'aw ka ɲininkaliw kɛ n'a bɛ fɛ ka hakilina nin fana fara an ka jɛmukan dakun kan aw bɛ bisimila kɛnɛ kan nɛgɛjuru sira bamanankan n'o ye 93 91 62 92 a bɛɛ lajɛlen foli ni fɔ aw sigiyɔrɔ la an ka jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an b'a ye k'a fɔ nin wagati ninnu na yɔrɔ bin so binw cayalen don kosɛbɛ fo ka taa se so jeliw ma mun de bɛ ka na n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lieu publicw yɛrɛ ni o ye suguw o n'a ɲɔgɔnna caman u jeniniw ka ca sisan tɔ an bɛ k'a ye fana bâtiment caman bɛ yen nɔ u bɛ sina ka bali ka bin a kɔsa in na yɛrɛ dɔ kɛra fo ni caman tora a la o n'a ɲɔgɔnna caman fɛɛrɛ min kan ka sɔrɔ walasa ka dankari kɛ o degun ninnu na o kɔlɔlɔ ninnu na an ka jɛmukan bɛ tali kɛ o de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la depuis ni so jɔli wagati depuis i bɛna hakilina ta k'i bɛna so jɔ mɔgɔw de kan ka ɲini mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ n'i ka baara de don olu de bilalen don a kama allo ni aw weleli kɛ n'an m'an sɔrɔ a kana décourager allo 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 an b'a fɔ aw ɲɛna n'a y'an wele n'an m'an sɔrɔ a kana décourager aw timinanja n'a y'an sɔrɔ fana a bɛ to ka hakɛ ta walima u bɛ teliw la walima u k'u faga allo allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min hakɛ to k'i mabɔ teliw la i hakilina ye jumɛn ka jɛmukan dakun kan ne fa awɔ n bɔra tele kɛrɛfɛ i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan walima ɲininkali de b'i bolo k'a kɛ bon ɲininkali tɛ ne bolo ne tɛ foli de y'a la foli diyara an ye awa an bɛ k'a lajɛ fo ɲɔnɔ kɔfɛ an bɛ yen n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la nin wagati in na wallahi tiɲɛna don o don ne bɛ k'a kɛ émission lamɛn tiɲɛna a bɛ mɔgɔ bila sira yɛrɛ yɛrɛ de o diyara an ye kosɛbɛ o ye laɲini ye an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye foli minɛ nin wagati in na ko an bɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ fɔ a ka kuma na an ye ladilikan se ne ma o diyara an ye kosɛbɛ a ye foli minɛ ayiwa ala ka tini kɛnɛya de ka dabara ala ka dan bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ala k'an ka jamana kolo suma amin ala ka kisi ni tanga kɛ amina yarabi ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo allo an ye weleliw kɛ aw hakilinataw di ni ɲininka bɛ minnu fana bolo ka kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo k'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati ninnu na sojɔ ni fo ka taa se tasuma jeliw ma a kɛlen don degunba de ye an bɛ don min na i ko bi depuis ni yɔrɔ jɔ kuma fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ mɔgɔ minnu kan ka dɛmɛ yɔrɔ jɔ an ka kuma n'o bɛɛ lajɛlen de kan kan'a kɛ ko nin ka wari de ka ca ne ta taa di nin ma ne bɛ taa di nin ma bɛɛ ni a ka place de don bɛɛ ni a ka baara de don a kelen kelenna bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ o de y'a to ni i y'a a baara sugu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bâtiment jɔw allo allo salamaleykum waaleykum salam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min ne bɛ k'i wele ka bɔ kita an bɛ kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen fɔ an ba tɔgɔ la ok a tiɲɛna émission a ɲana yɛrɛ de o diyara an ye kosɛbɛ et puis a ye mɔgɔ sɔn hakili la kosɛbɛ o diyara an ye yɛrɛ de a ye hakiliba de di mɔgɔ ma fɛn dɔw tun bɛ sojɔko la an tun t'o dɔn an y'o faamuyali sɔrɔ et puis fɛnɛ tasuma fɛnɛ bɛ bâtiment minɛ cogo min na fɛnɛ
pour il faut que on fait éviter tout mina anya do famille de soro la vraiment émission ko ne anna fa bala o jarani ko sebe ouais anya la ereri ani cha ko barala c'est ay foli ala ka bolo mala amina rabbi oh si c'est kan fene bala ala ka me jam ganna ami ka si c'est ay foli mine ok yalbe be se ga donya fanye kita mi kera ko seyna kita amu kera ko seyna awo kita tan kon tiana ko na ko ni ko jugara de tiata de ala jugara yere de mo ma a jura mo kan ko soba parce que ala ko sigilente ni ko min be se ka kepa a famna ambi kitana lamin beladeli famba tolan waqtina ni ci ga welilla al samunu be feka o hakilna tawdi wal ma kanyin ngalke na musaga munu jabi bashi fushi tala abe bismillah jam kan kenega allo ni aran wele na ma soro khona décourager a otimna jawelilla allo ama fokon bo ya ko timina ja allo ani kan bo ko te ganyo soro kanya aba be fu sigorola ayo timina ja welilla allo salam alaikum wa alaikum salam to ma jam duma kamele ka bom aha da tiraso abe siga sona la mini be fu itola ya kina jim kanda kun kaniba we bi nyanyi ngalli ke ai jam kan ko ne jam kan na fama yere do o jarani mo me jam kan bla alaka yanin da tigi ma halisa alaka amma kuma di an da ma ta bara sai nayo amina rabbi police flamu de da joloto de fulimne alaka tesiri da ma alaka au kamin da ma alaka na da gudu da mu wance amina rabbi au bora ba kala bo ere to ne ke na kiri kuma malan ai dara yo fulimne waqtina amani na alaka da gudu ke amina rabbi ana bona da na mata da bela alaka do bela allo amba fo xone décourager o tibina jawilillah allo ambi ayi kafo ami wati mne ko sisa anga yorobi bâtiment allo alhamdulillah akate ki mabatela akate ki mabatela don wala sabi kuma kame alhamdulillah ito ni jam kamul kabam ya kina jume jam kan da kun ka ne fa jamu ma jamu la be aha jamu ke dire ni o jarani ayo fodo foli jarani ayo braje nsi enche ga walilla allo amba fo akhoti mina ja na ma soro allo miru be melilla nuti kan soro akhona décourager na yan soro fana be haketo ko ma boteli wala wal makufa wala samse ka kuma ka ma kan yitumna allo tawad ba jam tuma ka wele ka bom zulu ba ambi fo yakina jume jam kan da kun kan ne fa ka wuri ba fulda mo dron foli jarani ame zulu ba abi sigola mo be fu allo ambi fu alsa ame mo labanta ha appel je no wakati na tablo kama allo
akhana décourager aw tibina jawililla munu ba wele nu ta ansoro na ya ansoro fenna haketo nyin na ba mo botilo la wal mo ku fa wala sama kuma ko mi gani allo ambe mo ko labanta rappel joino wakati to ya kama akhana décourager aw tibina jawililla ambe bela jeli fo abe wala ni mando munu ya wele nu ma soro aw munu fene ya soro aw bela jeli fulu nu nyorola ani mambe nyombolo lidi jango sisi ingénieur du chercheur du ay wala chamakani sisa jam kanda kun ka wala sa famel be sika soro tugumna alsa ani ibito nyombolo mishi sisi kerengaro nyala wise ka fo mo munu be ni yoro nu ke ubise ka sensibiliser tugumi wala sa be ka fere be sika soro ka ni degunu dabla tugumna parce que yenya foli chamake sano munu famera bebe ta ata étape di yoro jobo ko yere be se ka sensibiliser tugudi era hakilla. Ok, merci beaucoup. Il y a photo là, mbere ate mo nga segen kuma la nga segen nyefol la dondro club na ndi deba ame ko sebe ka boni asrai na wo ya apprécier tu vois parce que même il faut depuis terrain papier veut dire mo donc mais quand ka document do ke ka nous accompagner pour que mo informer ka des charges ka sous forme de cahier de charge ou ka bon maintenant dibe suyo voilà les règles qu'il faut suivre beaucoup donc même il faut sujo la nous faire très généralement ou ka bloc nous la ko sujo te ko gelente ko no ma fene te tinto ka bo ki a kadiji do meli kan ka kan tinto surtout ambeka su moderne mun jo ko sai na kelen fila saba ko lu jo ngoka donc ni amanya ka beke dorm do be no ko respecter ou ko yere laisser emporter par les langages de la rue ka ko ne section ga do ko ne madafa ne go beta tchétchon beta ainsi de suite là au cas c'est à donnoma nous sera donnoma au bisi ko blasera au ka bara ketu mana ni ne na ga ko ika calculer ka fendo de fo bon emina ba ko ne ga do ou ne ga bon au cas le mi no fe budonge eta de be mi no be fendo de fo ku fete bro ko a $10 do wa $12 do wa $14 bon sauf ni ne ga baraka yoro de beno ne te baraka sur la fambe take ni mo mi bâtiment na je mo be putru iba so yoro de beno charge bi ba be ne ga ku yoro de beno iba so charge bi ba be beton ku yoro de beno iba so ufla be je ka baraka no donc ni putula je donc ko ne ga do putula ne ga mo do putula be do condition fitinin de la mais so putula so bara bi ba be beton ne bulu donc beton joro ni nana tirauna donc yoro mun be no ni abe sama na ba ko tirauna donc bara bi ba be ne ga de bulu donc il va se beton ga baraka do ko no mais yoro mun be no ni afla be ngon sura ko no ni o putru ni il va se putru ni ko ki ba kare a carte de base yoro be no o be sama ne ga baraka no yoro be bishi beton be baraka donc maintenant ni ne ga nga baraka yoro ni ma bla yoro ni tara bla yoro be bishi la donc il bara fu de go souvent ama ye mo be ne ga do so la ku ya do la mais parce na ma bla yoro là c'est un problème aussi tout degré parce que langage ni ba ko no ba ka langage ni la ka ku hakrin nan ta ko si donno mo toujours angu blastra donc uko musagani perti ku supporter comme ça au cas perdu ka faire la gelina donc c'est un conseil que je donne à tout le monde bécancer au moins il crée donner à deux moments ou qui il blastra ne roina quoi abi à faire ça éviter mais incendie ta favela électricien au cas électricien jolon ku wele au pouvoir installation ok kana ke ka filu brancher tinto na court circuit ke avec kneli ok donc yoro be fenêtre tasma minero notamment cigarette donc modo be no ni cigarette mina alu tara ga bara fili no bara fili obi kodo
k'a banna ka ban donc i b'a sɔrɔ a bɛ migu bɛ ɲaga fiɲɛ bɛ don a la dɔrɔn a bɛ tasuma n'a ye mɔgɔ sɔrɔ yen a bɛ se ka kunbɛn mais n'a ma mɔgɔ sɔrɔ a bɛ tiɲɛli kɛ te wuli ninnu donc souvent sufɛla na k'an sigi ka baro kɛ ka te min n'i tilala dɔrɔn t'a la sa i k'a la sa être sûr que a fagara yɛrɛ dɔ bɛ taa burujɛmaw ta ka bɔ ɲama na ten awɔ o b'o bɛɛ kɛ donc n'u y'a kɛ ɲama na olu kɔnɔ ko taa sara donc u bɛ taa burujɛ kalamaw bɛ i b'a sɔrɔ taabolo minnu de b'a la n'i y'a ni o kɛ ɲama na dɔrɔn a bɛ ɲama minɛ n'a kɛra la kuma dɔ yɛrɛ fo sisi bɛ bɔ yen awɔ donc i b'a sɔrɔ e y'i kɔ don a la k'i ni da e sunɔgɔlen tuma min na a ɲagara ka tiɲɛli kɛ donc a kɛra fiɲɛ donna la i kɔrɔ a kɛra i taara bugurinjɛma bɔ donc olu bɛ se ka na ni problème ye tout comme minnu fana bɛ tobili kɛra sugu kɔnɔ donc yɔrɔ de kan ka aménager nin baara ninnu kama o kelen donc yɔrɔ o yɔrɔ ni an b'a fɔ o ma ko espace public nin fɛn saba in kan ka sɔrɔ yen nɔ o ye bouche d'incendie donc ni o ye SONAGED mɔgɔ bɛ tuyau belebeleba dɔ ta ka na a sigi ka so kɔnɔ ka appareil fixe la min b'a to i bɛ se ka taa la sa en cas d'incendie o bɛ yen extincteur service de sécurité mɔgɔ ninnu fana b'o ta ko bila yen o fana bɛ yen donc u k'a fɛɛrɛ kɛ ani installation kɛ tuma il y a toujours les coffrets où il y a les désignateurs là-dedans minnu bɛ en cas de court-circuit a bɛ sauter donc olu b'o kɛ donc u ka sɔrɔ sira dɔnbagaw ma donc n'u sera dɔnbagaw ma ka ca ala fɛ ni problème bɛ donc an bɛ o de ɲini mɔgɔw fɛ. kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye. foli bɛ aw yɛrɛ ye foli bɛ an lamɛnbaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ ye foli min. n'an donna minnu kasi la u ka yafa ma a ma dabɔ kama n nana latigi de la bon kuma minnu filɛ nin ye an kɔni an b'u ka bila kɔnɔ su ani tile ni o mɔgɔ sera ma wagati o wagati on est prêt à répondre. n'ala sɔnna a ma an b'i fo kosɛbɛ walawalali ninnu na ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ minnu y'an sɔrɔ nin y'an ka laɲini nin ye an ka da ta a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min k'a walawala appelu y'a jira k'a fɔ maa caman ye faamuyali sɔrɔ an bɛ o diyara an ye kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ an ka invité fo ni ale ye Jango Sise ingénieur don foli hukumu kɔnɔ an b'an ka technicien fo olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o Muhamɛdi Keyita Abu Jabate ani régie la Saka Kulibali o bɛɛ lajɛlen foli no an bɛ kanbɛ dɔw ye ni ala ye jeudi jira na alamisa ni heure kelen na Sherifula Jabaramuso kan aw k'an bɛn.